الحمد لله رب العالمين آمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين آمين. إياك نعبد وإياك نستعين آمين. اهدنا صراط المستقيم آمين. صراط الذين أنعمت عليهم آمين. الغير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. wajabate Namu. biye jumaye biye lahoroma dunye Hali. ala nyini ala yafa deli ala batuli haramaden ni jinne ni wurdane ani meleke andara ude kama wajabate dongo do na nyo balo ko ya nyana ala yafa deli ani ala nyini anu keli kaka Hali. nga juma dunya bulo fabo ka sabla ala juma da ka ke don garangara ne ka ke do barga mai ka ke do yele mai ninga boddo to tela udela juma dunya fe ika do minu nye doni ke uko ala ka meleke telemaw de bi di dukolo safe lanyini mi ani damakashi mi namba ke u ba ta yoroni be sekondi kili ninga da subhana wa ta'ala tuluka wajabati amma nyino meleko fe u ka yele ni ngumanye u kana sigina efiu u ka fo alaye ala mi nye dieda ala mi nye laharada ala mi na nyumani duguma da u ka fo alaye ko aminu be jamana ngono jamana mi ndo ay mali ko anya damakashi ala la ni ale ala deli ka deli kunjumena bone ika do gelea kele shetane kwanya ala deli aku nyoni ka bo anga jamana ka jango ika do bamanji wale ani majugu wale ani binganige wale o min dele do ka anga jamana fantan nani bele jile segere meleko ka fo ala ko ala ka do anache ya rabbi akebaw ko ala ku malu ni ku malu jena ku malu lahara wa akebaw ko ala ku halaki ko ambo nyini subhanahu wa ta'ala fa amali do nde kote ko kaka ala kama ako kaka ala kama ako ke muhammadu ya rasulullah kira folo ni kira laba ako ke qur'ane lazim kama ako ke magani madina kama kamba ni allah ta'ala fa onga jamana de kama na gwana mimbi jamana kono mimbi jamana ko kama na gwa kacha bana be mina gelea be minga semango gelea be mina wajabate ikado cheko walma musoko be mina allah ta'ala ka takaba ngele la bele gileka ka ke lafiya min go ni torota ko fe lafiya min go fe ni boneta ko fe ala kana nge danga denye ala kana nge danga denye ala kana zara ko yi ambo nyindi subhanahu wa ta'ala fe on ga jamana ala ka hine ka jamana zuma ya rabbi ala ka hine ka jamana zuma ya rabbi kalo barga mami nanu bolembe no sungalo ala ka musaka ko noya ya rabbi ala ka musaka ko noya shuni sale ala ka noya ani alislamo yi ala kana do amani gilai wajabate bela jide ka jeki sambe ala gundo deli mi nabeta ala refi directement full lawrusi wallahi abta ala fi directement أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أفقوا الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له الله لا شريك له لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله لا حول ولا قوة إلا بالله الله الذي من إليك لا خبث من الحمد لله يا رب العالمين karamɔgɔ bɛ dungora ne mbala tugo bɛ di wajabate namu bɛn de bi karata buguni mɛ si la wajabate n bɛ n bolo kari ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant sɛbɛn fura in duguma bila boli la nin y'a boli ko siɲɛ 5,671 ye wajabate maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko yusufu kamara yusu ko minisiri min n'a bi jamana mara cɛbɔli kunna ani jamana kilennenyaw ani awɔforobacɛw kunna o de ministre de l'administration territoriale ale de ye abo colonel Mayiga ye sɛbɛnnikɛla ko fo ni ko wɛrɛ don na dɛ n'o tɛ bi a bi sɔn ka kuma min n'o bi tali kɛ ka ɲɛsin jamana a bolofara caman a ko sigi kelen don k'a makɔnɔ kunnafoni ŋɔni ɲɔgɔlɔ la kabini kunungo ka bɔ a ka kabine la sabula i k'a dɔn ani minnu bi baara la a na kɛ u bɛɛ ne doko la ministre yɛrɛ ka bɔli bi ka kuma a ko i k'a dɔn sigi kelen don k'a makɔnɔ kosɛbɛ a ko colonel Ablaye Mayiga a bi lɛbɛnbala min ɲɛsigi naani kunnafoni dilaw ye ani jamana kɔnɔtaw bi jumadon marsikalo tile 10 i k'a dɔn a n'u bɛna kuma fɛn caman kan min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ɲɛta ani sigi kelen don ka fɛn dama min kɔnɔ a fɔlɔfɔlɔ a bɛ sɔn k'a fɔ bi ko référendum
o min no o labɛn kun bɛ sen na i k'a dɔn ani jamana mara cɛbɔliw ani carte biométrique nationale i k'a dɔn nin fɛn damadɔ min n'a bɛ jamanadenw ma kosɛbɛ ayiwa sigi kelen don k'a kɔnɔ k'a fɔ a bɛ kɛ waati nataw la o fɔlen kun don a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔn ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ koyi wa kɔrɔfɔ in bɛ sɔn ka sɔrɔ minisiri yɛrɛ de da i k'a dɔn kuma in kɔni a da bɛ s'a ma bi kosɛbɛ sabula gɛlɛya caman nana banamini baara ninnu kɛcogo la ani donfɔlenw i k'a dɔn labɛn ma se ka sabati ka bɛn n'a ye min ye premier ministre kɔrɔ ye colonel Mayiga sɛbɛnnikɛla ko mɔɔw sigilen don k'a ka kɔrɔfɔ kɔnɔ min ye jamana dɛmɛbaaw ye partenaire technique ani nafolo bɔbaaw ninnu bɛɛ lajɛlen baara ka u bolokɔni d'État ɲɛsinnen bɛ a bɔ minisiri ma sabula min ni min fɔra i k'a dɔn a baara ka sagosago bɛn de kun kelen don jamana vote ko a kan ka kɛ don kelen min ani ɲɛfɔli la min ye yɛlɛma minnu dalen don jamana sɛbɛnfura ko la i k'a dɔn ayiwa jamana yɛrɛ saraburu kura min n'o fɔlen bɛ o don ni bala ka taa se votew ani don minnu kun fɔlen don o damadɔ ma nin bɛɛ lajɛlen a damata ko de ye sɛbɛnnikɛla ko a ko ni maa min ye ko ta k'u lajɛ i y'a mɛn vote bi kɛ cakɛda min n'o kan ka vote laro ye k'a sɛgɛsɛgɛ ni k'a ɲɛdɔn u k'o di ma autorité indépendante de gestion des élections o de ye EJ bɔn jabate EJ jamakulu sigi n tɛ sen kan fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko sariya ye min fɔ ni EJ bɛ baara kɛ yanni votew ka kɛ kalo 6 i k'a dɔn a minɛn bɛɛ lajɛlen bi labɛn a cɛw ni musow bi ta bureau bi sigi fa bɛɛ lajɛlen la kalo 6 yanni k'o ka daminɛ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi bureau kelen tɛ jamana kɔ kan walima jamana kɔnɔ min sigilen don a ko sarakisɛ article 24 loi électorale o kelen bɛ k'o sɛbɛnkɔrɔ fɔ k'o sɛbɛnkɔrɔ jɛya min ye Bamakɔ kafo ye marabolo ni cercles ni communes na lasigiden minnu bɛ an ka jamana kɔkanna na kalo 6 de kan ka kɛ baara in ka daminɛ ayiwa kɛbaaw fɛ kabini a ma kɛ a ko nin dun sirilen don référendum na a sirilen don vote la a sirilen don nin ko damadɔ minnu bɛ yen ni nin jɛkulu in ma sigi sen kan k'u ka baara daminɛ nin ji tɛ se ka kɛ fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko gɛlɛya bɛɛ o tuma a dana don ayiwa min ye waati kura min fɔlen bɛ walima yɛlɛma minnu donnen don a na sɔrɔ k'o fɔ a k'o fana k'i bɔ yen n'o tɛ min kun fɔlen don ni bɛn kun kɛlen don min kan nin bɛɛ lajɛlen kun kan ka sigi ka bɛn min ye uti kalo tile fɔlɔ ka taa bila tile 31 la bɔn jabate k'a dɔn o tɛ se ka labato bilen sɛbɛnnikɛla ko dɔ b'i ni k'an da an dɛgɛ ma a ko dɔgɔkun 2 dama de tora ani référendum fana kɛlen cɛ dɔgɔkun 2 bureau ma sigi vote kɛ minɛnw ma labɛn bɔn jabate i k'a dɔn sɛbɛnfura minnu yɛrɛ kan ka kɛ ka vote kɛ min fɔra de gouvernement fɛ o si den kelen de ye maliden kelen de ye min ye ta sɔrɔ a ko nin damanda minisiri ka kan ka ɲɛfɔli kɛ ɲɛfɔli in kɔni ayiwa sigi kelen don bi de k'a kɔnɔ a kana kumaw ɲɛfɔ nin bɔra dɔgɔkɔrɔ gɛlɛya jumɛn in nana n'a ye a kan ka kɛ kɛcogo jumɛn in na labɛnw bɛna kɛ kɛcogo jumɛn in na nin bɛɛ lajɛlen y'a damata kuma ye wa jabate a ko ni maa min ko ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye tigɛlemali ye o kɔni i ka sigi k'o kɔnɔ sabula min ni min fɔra n'a ma se ka kɛ ka bɛn a fɔda ma wa jabate i k'a dɔn mɔgɔw kɔni na sɔrɔ jamana kɔnɔ min bɛ kuma a ko n'o fana bɔra yen i b'a ye k'a fɔ ayiwa min ye jateminɛ ye jateminɛba min ni o de ye a fɔra ko carte nationale biométrique min bɛ dilan sécurisé bɔn jabate k'a dɔn an n'o dilanli cɛ ka jan i ko jɛgɛjala ni baji sabula o sɛbɛnfura in a bɛna carte d'identité ko mago ɲɛ bɔn jabate k'a dɔn carte d'identité ko mago a b'o ɲɛ a bɛ kɛ sababu fana ye vote kɛ sɛbɛn ale de bɛ kɛ o fana ye ale de bɛna bila kɔrɔlen nɔ na bɔn jabate o kelen de ye maliden kelen de ye min bɛ se k'a fɔ i y'i ta sɔrɔ i tɛgɛ kɔnɔ walima ko nin jamakulu y'i ta sɔrɔ i tɛgɛ kɔnɔ bɔn jabate maa caman de bɛ min kamana gɔnnen don sɛbɛn in sɔrɔli la sɛbɛnnikɛla ko yalima vote bɛ kɛ cogo di an bɛna taa jɔ k'an tɛgɛ kɔrɔta wa o kuma t'a la a k'o de la i k'a dɔn gɛlɛya caman dalen don ɲɔgɔn kan sariya sɛbɛn min n'o ye ayiwa sɛbɛn min labɛnnen don n'a dira jamanakuntigi ma n'o bɛ jamana sarabolo taabolo ko fɔ bɔn jabate o ma segin ka na hali CNT yɛrɛ la CNT mɔgɔw ko hakili jagabɔ a kan ni ka a lajɛ o fana k'i bɔ yen gɛlɛya dɔ fana n'u bɔlen don bɔn jabate o de ye jamana pɔsɔ cogo ye i k'a dɔn mara cɛbɔli
bi i y'a dɔn bɛn kɛra min ka kɔsɛbɛ na o kɔni fana fɔra min ye marabolo ye région 19 min ye cercle ye 156 96 de faral'o kan min ye arrondissement ye min ye 466 ye o de kɛra arrondissement ye 136 farala kan commune 819 71 de faral'o fana kan sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen damata gɛlɛya ye ninnu ɲɛfɔli ani ka farafarali kɛ sigibolo ani marabolo minnu bɔlen don ɲɔgɔn na walima minnu farala ɲɔgɔn kan o ɲɛfɔli olu ye ani olu fana ka faamuyali sɔrɔ wajibati nin bɛɛ lajɛlen damata maana ye sɛbɛnnikɛla ko waa wɔrɔlen don min ko ni ministre ye ni o ye colonel Mayiga ye a kan ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye bi walasa faamuyali bi sɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la révélation karamɔgɔ daba tun kɔrɔ sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Prosper K a ko mun Prosper ko a ko n'i ye an ka jamana tarikiw lajɛ karamɔgɔ daba tun kɔrɔ a bɛ na ni jigi waro caman ye maloya karamɔgɔ daba tun kɔrɔ ka daminɛ bɛɛ fanga nali an ka jamana in kɔnɔ a don in kama malidenw ye tigɛli ɲɔgɔn ma kɛ ni ka wuli ka jɔ 26 mars 1991 min ye jagoya fanga nin sɔrɔsi fanga in an t'a fɛ bilen an tɛ kɔrɔlen fɛ fo kura général Musa Traoré karamɔgɔ daba tun kɔrɔ baarakɛlaw lakɔlidenw foroba baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen wulila ka jɛ k'i tigɛ di ɲɔgɔn ma ni ka Musa ka fanga k'a dafe sɛbɛnnikɛla ko Musa ka fanga bi dafiri don in kama karamɔgɔ daba tun kɔrɔ jigi faamu tun bɛ malidenw la o de ye Musa kɔni kɛmɛ ka fiɲɛ tigɛ anw na n'a dumaya k'a fɔ ko Musa Traoré de b'an n'an ka hɛrɛ cɛ ni Musa taara dɔrɔn Mali sigilen bɛ ka fɛn mun ba kɔnɔ n'o ye di nɔnɔ ye an bɛna filenw jɔ o kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko ko misi min pan birilikɛla kunna i na wele ko cɛ sonsorolen sɛbɛnnikɛla ko maa minnu y'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ni ka wuli ka jɔ kɛ ko a don in kama min ye politikimaw ye olu ka ca la foroba baarakɛlaw ka ca la maa min yɛrɛ da tɛ politiki la n'o ye société civile bɛɛ lajɛlen nin donna ko la nka n'i y'a lajɛ k'a fɔri ni k'a ko in k'a yuguba politikimaw ka baara don sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Musa ka fanga ye u y'a dafiri Baba Musa a dafirilen tuma min na karamɔgɔ daba tun kɔrɔ maaw bɔra ni ka bɔlɔn furancɛw minɛ a ba Musa ka fanga banna anw lafiyara jagoya fanga bɔra an kan Mali bɛna k'an ta ye vive la démocratie bɛɛ jɛ fanga tile bɔra sɛbɛnnikɛla ko min ye démocratie ye e ko Mali a labɛnnen bɛ n'a ye de n'o ye Prosper K ye a ko ni a bɔra jamana minnu na n'olu y'a faamuya ni hakilina min ye a ko an ka jamana taama ko ye koyi sabu karamɔgɔ min ye an ka jamana ta ye o de ye ɲɔgɔn buruja ɲɔgɔn mago tiɲɛ ɲɔgɔn tɔgɔ tiɲɛ min ye jamana yɛrɛ ɲɔngirilen ye min ye jamana nafolo ye k'a cɛ bolo fila la k'a dun karamɔgɔ daba tun kɔrɔ ko Mali bɛɛ jɛ fanga filɛ a kɛra ten sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye bɛɛ jɛ fanga ye kabini kun bɔra jamana in kɔnɔ min ye camancɛ fanga ninnu donnen waati mun na karamɔgɔ daba tun kɔrɔ maa min kɛra camancɛ fanga ɲɛmaa ye 91 o de kɛra général Amadou Toumani Touré ye min ye ATT kan kelentigi karamɔgɔ daba tun kɔrɔ a ye bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a sɔrɔ a ma kɛ ni wɔyɔ ye a ma kɛ ni kɛlɛ ye ni ka waati latɛmɛ ni ka an bila bɛɛ jɛ fanga kɛnɛ kan n'o de ye kalafili ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ bɛɛ jɛ fanga ni k'a dayɛlɛ san 1992 a kɛra jamana masakɛ kura taara sɛbɛnnikɛla ko o kɛra maa min ye o de ye Alpha Umaru Konare min ye Alpha ye ale wulila ka jɔ ni tɔn min tɔgɔ ye o de ye Adema PAJ ye maa bɛ se ka fɔ sa politiki bunako kan tɔn fɔlɔfɔlɔ min kɛra Mali jamanakuntigi ye o de ye Adema Kɔrɔni ye k'a da o don kama Adema min ye mandat 1 mandat 2 Alpha Umaru Konare sabanan hali n'o ŋaniya tun bɛ o ma se ka kɛ dɛ o kɛra ten o dabilala sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tun kɔrɔ min ye Alpha Umaru Konare ka fanga banni min ye wulikajɔ kura nana daminɛ sen samasamalu min ye buruja ye bɛɛ jɛ fanga yɛrɛ donkan kɛra n'o ye Mali kɔnɔ karamɔgɔ daba tun kɔrɔ e ko démocratie lafiyara Mali kɔnɔ de malidenw an m'a faamu ko ye n'o tɛ k'a dabɔra min kama lafiya yɛrɛ kɛnɛ kan da faama fara fantan kan bɛɛ lajɛlen k'i sago sɔrɔ jamana kɔnɔ nka min ye Mali ta ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ e ko minnu ye setigiw ye olu de sago bɛ bɛɛ jɛ fanga la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Alpha Umaru Konare ka fanga banni maa min nana o de ye Amadou Toumani Touré ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ min ye Amadou Toumani Touré bɛɛ sɔn masakɛ hinɛ ani makari karamɔgɔ daba tun kɔrɔ u y'o ka fanga tɔntɔlima ni k'o kɛ po a baara ta min ye Amadou Toumani Touré ye n'i y'a ka baara daminɛw lajɛ ni k'a labancogo lajɛ karamɔgɔ daba tun kɔrɔ o kuma k'i b'a fɔ ko fitiriwaleya bɛ jamana in kɔnɔ o de ye Mali ci a filɛ dɛ karisa bɛ se nin na n'an y'a to yen a bɛna nin kɛ bɛɛ nimisi bɛ wasa an ka fɛɛrɛ kɛ walasa an yɛrɛ k'an ka toani sɔrɔ n'ale ma bɔ yen an tɛ toa sɔrɔ pɔn
Amadou Toumani Touré. Échangeur Amadou Toumani Touré. Sescom Amadou Toumani Touré. Balo Chama Soroli Amadou Toumani Touré. Césarienne Temeni Amadou Toumani Touré. Fura Chama Soroli Amadou Toumani Touré. Kanam Amadou Toumani Touré. Ida Sebejirimo Kamalidoun Lafia ni o bena mima ka damana muro keta kana bla ambe doni mina ko masake mateme ayi minga ko maya ka wallahi ngo folo de foni tiema ni mami amake folo nam semaine kala ko karamɔgɔ n'o ye Prosper qui ye ko min ye malidenw kɔni bɛ jigi waro kɔnɔ nka karamɔgɔ daba tungora ala ka maa ɲumanw ti ban dugu jɛ ko 20 i na maa ɲuman dɔ ye i na kɛwale ɲumankɛla dɔ ye semaine kala ko san 2024 nata malidenw bɛna wele ka don gundo sɔnni kɔnɔ karamɔgɔ daba tungora ni ka t'u bolo dɔgɔni ɲɛsin maa kelen ma maa min bɛna mali maa miliyɔn 20 mara semaine kala ko o bɛna kɛ maliden sugu jumɛn ye malidenw sigilen bɛ ka min maa kɔnɔ ladiri sabalile nafolotigi maa min bɛ jamana fɛ jamana kanu bɛ maa min dusukuna maa min bɛna mali yɛrɛ wuli ka jɔn kelenw ka kɛ malidenw sago ye sɛbɛnnikɛla ko bɛna kɛ jɔn ni kelen ye sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tungora a kan bɛ ka tɔgɔfɔ kɛ a y'a yɛrɛ k'a fɔ cɛ damadɔ bɛ yen ale kɔni ɲɛ b'a la olu garisɛgɛ bɛ sɔn ka diya nin ko in na dɛ Seydou Mamadou Kulubali bɛnkan a tɔgɔ ye di bɛnkan ɲɛma marakalakan ye nam a ko Seydou Mamadou Kulubali karamɔgɔ daba tungora ale jɔyɔrɔ bɛ sɔn ka bonya nin ko in na sabu a tɔgɔ tɛ ko nɔgɔlen la a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen fulakɛ bɛ na n'o ye Alu Bouakari Diallo Dier Hamadi Hamadi Gota ka bɔ Kayi Nam sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tungora n'i y'ale fana ale ye cɛ kuma dɔ ye o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen a kɛmɛ ka tɔgɔ wɛrɛ sɛbɛn n'o ye Lafiyabugukaw ka Musa Mara denmisɛn tɛ ko ɲuman o bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔɔni Musa kabini diɲɛ kununko kɛlɛ janjo jara la nam y'o fana sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ n'o banna a kɛmɛ ka maa naani min tɔgɔ sɛbɛn o de Sheikh Modibo Jara Segu kaw ka Sheikh Naza Sheikh bamanan ni mamana ayiwa nam sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tungora ko ni cɛ naani o kuma Prosper qui de y'a sɛbɛn k'ale ɲɛ bɛ min na ko ninnu garisɛgɛ bɛ sɔn ka diya baara in na k'a sababu kɛ ni kankelentigiya ye n'u ka jamana kanu ye u ka tiɲɛ fɔ karamɔgɔ daba tungora ko malidenw ka hakilina taabolo ɲuman ye min ye o kuma k'a kɛcogo ɲuman taasira jɛlen bɛ ninnu bolo sɛbɛnnikɛla ko o kuma k'ale ma dɔw tɔgɔ fɔ o kɔrɔ tɛ ko maliden ɲumanw man tɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye Mali bɛɛjɛ fanga ye karamɔgɔ daba tungora waati dɔ kuma sera an ka bɛɛjɛ fanga hakilinaw ta an ka baara kɛ ni a ye min ye bɛsɛngɔniya ye ni malidenw m'o bɔ an senkɔrɔ abada ko Mali a tɛ kɛ malidenw sago ye a bɛ gɛlɛya kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ Prosper qui ale ka sɛbɛnni don Bojibate ne bɛ n bolo Bouaka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon a ka di n na o da tɛ bila diɲɛ na diɲɛ nɛgɛ tɛ n na kɔ Bojibate k'a dɔn kangarida ka fisa wuli ka bɔ n tɔ kan diɲɛ segin 4 n'i y'a jamana bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan minnu ni fangaba b'u la ni sɔmingelen don k'u bɛ se diɲɛ bɛɛ la ni sɔmingelen don k'a fɔ u bɛ kodɔn sɔmingelen don k'a fɔ diɲɛ seleke 4 olu b'u sigilen to yɔrɔ kelen k'a naamu ka na da u kɛrɛfɛ o diɲɛ yɛrɛ jɛkulu in dɛ o de kumana Bojibate u ko a ma ko FAA o de y'a ɲini Américains ka pankurun fɛ u ka sɛgɛsɛgɛli pankurun n'u ma ɲɛ pani kɔ su dibi la tilegan fɛ hali n'u taara sangaba 7 tan ni 7nan na Bojibate u ka Mali ye k'a to yen e ye kuma in faamu wa FAA o de y'a ɲini aviation civile américaine fɛ u k'u cogo dɔn Mali pani na sisan a cɛ ka jugu o ye cɛjuguya da ye Mali bɛ se ka diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ Bojibate n'o fɔra ka bɔ jugu na bo kɛ sa o sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi nin kunnafoni Bojibate i k'a dɔn a carinna diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen na février kalo tile 23 tɛmɛnen min ye américain sɔrɔsi kulu i k'a dɔn Fédéral Aviation Administrative o de ye FAA ye Bojibate u ye kangari dakɛ olu bi jɛnsɛgɛ 4 bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi u sigilen u sigiyɔrɔ la u ko Américains n'u ka se a n'u ka dɔnniya u kana pan bilen Mali ayiwa sanfɛla la k'a sɔrɔ Mali t'a kalama walima ɲɛfɔli kɛ ni Ala y'u ci a kɛra dibifin ye o a kɛra tile ganfɛla ye Bojibate se bɛ Mali ye bi a bɔ fɛn o fɛn n'a bɛ Mali jamana pan k'a jigin dugu ma k'a yara k'a disi ka po o de la a ko ayiwa Mali a bilama u ka dɔnniya bonyana kosɛbɛ sanfɛla la
dugukolo kɔni dɛbilen sangaba 7 kɔni a dugulen tɛ Mali la Bɔjabate ka sababu kɛ minɛnkura minnu sɔrɔ olu bolo o minɛn ninnu fanga ka bon seba de bɛ minɛn ninnu ɲɛ o hakili ka di fo k'a fɔ k'a to ten a ko n'i y'a ta k'a lajɛ altitude o bɛ fɔ maa ye min donna avion kɔnɔ Bɔjabate e t'o dɔn altitude a ko hali n'a kɛra 15 000 mètres ye i k'a dɔn dugukolo sanfɛla la Bɔjabate i k'a dɔn Américain ka nin agence a ye kangari da kɛ a ko Mali bilama système avancé sophistiqué de défense aérienne Bɔjabate o ko min ma tubabukan na panti Bɔjabate i k'a dɔn o de ɲɛ wa an bɛ diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen la Mali dugukolo kɔni da o a sangaba 7 ni donna na Bɔjabate hali ni ye mɛnɛmɛnɛni n'a y'u ja u b'i bɔ ka t'i yaara k'i da dugu ma o tuma u bɛ kangari da kɛ Amérique a sɔrɔdasiw ye ala ka n'u ci bilen k'a fɔ u ka masimafɛn walima u ka avion k'u b'a boli Mali sanfɛ ka sɔrɔ Mali t'a kalama min ye Michel Sor Air o bɛ Mali bolo Bɔjabate o tɛmɛnen kɔfɛ wa radar kafiri den dɔ bɛ yen Bɔjabate i k'a dɔn hali jinɛ min bɛ tɛmɛ Meleku a b'o fana ye Bɔjabate i k'a dɔn tubabukan na 49 000 pieds 15 000 mètres Bɔjabate i k'a dɔn ni bɛɛ nin na min ye 19 000 i k'a dɔn nin y'a sɛtanɛkaw de ye Mali tɛ tulonkɛ jamana bilen koyi 9,4 000 marin 36 kilomètres dugukolo ni a tɔgɔ di kabanɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ kilomètre 31 kɔni Bɔjabate n ko ye diɲɛ da di o ka jan dɛ Mali tɛ tulonkɛ jamana bilen dɛ aw bi sɔn a na o k'a fɔ aw bi sɔn a na aw tɛ miɲanga den dɔn i dangani fɔ n ye a kelen bɛ ka diɲɛ fɛn bɛɛ ba k'i sigi a yɛrɛ taamatɔ i b'a fɔ ko boli goki n'a ka marifa ne m'a dɔn fɔ o bɛ duloki in jukɔrɔ a bɛ to k'o sama k'o jigi marifa dusuku de b'a kɛrɛ la ye a labɛnnen bɛ waati bɛɛ duloki in kɔni ka dɔgɔ a ma de wa duloki dugu kɔnɔ a kɔrɔfɛ de falen don nin ji tɛ foyi marifa ni bagaw kɔ wa sɔrɔsikɛ ŋana yɛrɛ de don sɔrɔsikɛ tɔgɔmacogo dɛ miɲanga den tɔgɔmacogo b'a senkɔrɔ jamana miɲanga bɛɛ kelen jolo k'a ko k'a labɛn kelen bɛ k'a a disi in fa baga de la u jodo ni ala cɛ a ka dilan Bɔjabate sɛbɛnnikɛla ko a ko wuli ka jɔ bolo kan a ko tuma min ye nin sɔrɔ su ye ko se bɛ irisiw ye irisiw de bɛ nin kɔfɛ irisiw ta tɛ Maliko ye bilen koyi maa o maa de b'a la k'a fɔ k'i bɛ tulo kɛ Mali la irisiw k'o ye kelen bɛ k'i bolokɔni ɲɛsin u ma fɛn o fɛn n'a bɛ irisiw jamana ma maramafɛn na marafala sɛgɛsɛgɛlikɛla la Bɔjabate ko irisiw n'an b'a ta k'a di Mali ma missile sol air Bɔjabate o ye tasuma kami de o bɛ komi ala ka ci di n'a ko fils o y'a sɔrɔ i minɛ na ɲɛ kɔmi ka yɛlɛ sol a bɛ komi ni ko nin minɛ o y'a sɔrɔ a y'a minɛ ka ban dabali t'o bɔ o Mali Bɔjabate o kuma an bɛ dɔɔnin minɛ ko bi ko ayiwa Américains k'u cogo dɔn k'a sababu kɛ nin maramafɛn cɛjugu damanda de bɛ Mali bolo o kuma i mana di yɛrɛ la k'i ye Américain ye i ye Français ye yarɔ n'olu kɔni bɔra la ka ban a tɔ kɔni da duguni ninnu olu minɛ k'u fara ɲɔgɔn kan sisan sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura cɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye cɛ ka pep Bɔjabate n bala cogo bɛ di karamɔgɔ ne bɛ tigɛ dɔ joona o ka kɛ le arada sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ ye ko Sidi Kulubali Sidi ko a ko an ka taa Jalakɔrɔji mun bɛ karamɔgɔ Dabatungora e ko min ye Nɔnsɔnbugu Jalakɔrɔji e Bankɔni Safo karamɔgɔ Dabatungora min ye sirako kuma mun bɛ ka fɔ kabini san joli a ko san 6 waati a bɛna s'o ma a ko min kɔni ye tosira ye an ka Gwanɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko hakili lajiginna min ye nin siraba in ye karamɔgɔ Dabatungora hakilinaw taara k'a fara ɲɔgɔn kan ni ka bɔ Nɔnsɔnbugu ka na Jalakɔrɔji fɛ o bɛ kɛ sababu ye min kɔni lafiya belebele o bɛ se ka na cogo min na a ko taama ko la bi Mali a ka nafasɔrɔ sira min bɔ Kayi sira kan karamɔgɔ Dabatungora a dagosi ka bɔ sira n'a sera Kolokani ni ka se ka fara ni k'i kunda Nɔnsɔnbugu kan karamɔgɔ Dabatungora ka n'u nun bɔ fo Jalakɔrɔji fɛ ŋaniya sirila ka bɛn ni o ye min ye Dagabana sira ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ jamana masakɛ kɔrɔ min bɛ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ale yɛrɛ taara ni ka se ka taa sira in ni ka a dabadenya fɔlɔ kɛ a Kurubukari sɛbɛnnikɛla ko
ako min kɔni siran ye dabada fɔlɔ kɛra don min na a y'a yira k'a fɔ siran kɔni a bɛna kɛ nafasɔrɔ sira ye min ye bɔnɔgɔla sira karamɔgɔ daba tun ka taa bila nisɔndiya sira o tuma min ye jamanakuntigi yɛrɛ ye a ka kanubaga yira ka ɲɛsin a ko joona joona a don in kama maa minnu ka baara bɛna bɛn siran dilanni ma a ye dabali ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ janko siran bɛ se ka ban cogo min na kalo 15 Ibrahim Boubacar Keita a sɛbɛ dɔnna don min kɔni wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛra ka ɲɛsin ministère ma min ka baara ɲɛsinnen bɛ siran dilanni ma karamɔgɔ daba tun olu fana ye appel d'offre kɛ maa min bɛ sa k'u de ka baara kɔni ka ye u bɛ se ka nin siran dilan u ye marché ta ni k'a d'olu ma sɛbɛnnikɛla k'o sigi kɛra ni ka baara lajɛ k'a daminɛ san 2017 karamɔgɔ daba tun min kɔni siran ye u ye manaji bɔn yɔrɔ dɔw la min kɔni k'u pan yɔrɔ dɔw kunna maaw bɛ ka tigɛrɛ fɔ sira kɔni nun donna ka ban tɔni dɔɔni tɛ tɔto foyi la sɔn na a bɛna ban sisan a sina ka kɛ dolo kuja in ten sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tun baara kɔni kɛra min ye zanni kelen kelen ye i b'i to siraba bilenni na i bɛ taa bila goudron na i bɛ bɔ goudron kan i n'u bɛ don siraba bilenni la a ko nin bɛ se ka kɛ cogo di jamanakuntigi karamɔgɔ daba tun ni k'i da don jamana kunkanko la k'a yira k'a fɔ ko nafolo bɛ a bilalen bɛ minisiriso ka bolo kan ni ka tila ka to ko kɛ ko lankolon ye sɛbɛnnikɛla ko jɔn ni jɔn de bɛ janfa la nin sirako in na min ye bangonikaw ye u jigi waro la safokaw nɔnsɔnbugukaw ka taa bila sira o sira n'o de bɛ sira in fɛ ka taa karamɔgɔ daba tun nin bɛɛ lajɛlen jigi waro la sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ n'i ye jalakɔrɔji lajɛ min ye poussière ye i tɛ maa ye n'i ye sira in daminɛ i tɛ maa ye abada tilegan fɛ a ko n'i ma fari de minɛ sɛbɛnnikɛla ko so minnu ka du minnu bɛ sira kɛrɛfɛ a ko o dudenw bi karamɔgɔ daba tun u bɛɛ kunkolo bilelen bɛ i b'a fɔ ko fɛn i y'o de a la kunkolo dama hali dumuni se ka tobi ye subahanallahi ji kɔni tɛ sigi i ye dumuni tobi k'a sigi ni u m'a dun o yɔrɔ bɛɛ o y'a kun cɛnni a bɛɛ bɛ kɛ cɛncɛn ye a ma dabɔ kama dɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tun min ye n ta yafa n dusukun kamikamilen don o si de man ɲi jamana ma a ko jigi sira karamɔgɔ daba tun o nana kɛ jigi waro sira ye a ko min ye jamana marabaaw bɛ min ni bolo funda a bɛ da tigi kan na ni Ibrahim Boubacar Keita tiɲɛ an bɛ don min na ko bi maa min bɛ Mali kunna bi o de ye miyankakɛ ye n'o ye colonel Assimi Goïta n'a ta kalama karamɔgɔ daba tun k'a ka taa k'a sɛgɛrɛ joona joona min ye jalakɔrɔji ka bangonikaw ye u kamana gannen don u ma fɛnkoni dun min ye sira min kan ka dilan ka kɛ nafasɔrɔ sira ye karamɔgɔ daba tun nafolo min taara k'a bila ka ko nafolo tun a taara min wari a ka ɲini joona joona ni wari ɲinina karamɔgɔ daba tun maa minnu bolo tun taara ka don baara in na u ka se ka a ɲɛfɔ malidenw ye n'o tɛ an bɛ don min na ko bi min ye jamana in n'a taara nin taabolo in kan hali bi kan solila a ma taama kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le radar kɔnɔ a ka bi bɔli don. Bon jama tɛ ne bɛ n bolo bɔ ka don. O don. Bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le Malien Mali den. O don. Sɛbɛnfura nin y'a boli ko siɲɛ 1984. Bon jama tɛ. A k'i k'a dɔn kuma n'a ti fɔ. Mɔgɔw mana sera kuma fɔli ɲɛ. I k'a dɔn bana ban man di. A ko an ka taa Kayi mara la. Nin jɔkɔrɔba in dugutigi do chef de canton do dugu min n'u k'a ma ko Tomora. I k'a dɔn a wa dugutigi fɛn o fɛn b'o lamini na. Ale de y'olu bɛɛ lajɛlen ka ciden ka bɔ Bafulabe. Bon jama tɛ i k'a dɔn kunnafonidila a y'o wele ni k'i dase i k'a dɔn kuma min n'a kɛ n bɛ bɔnɛ ye Kayi mara la jɔnyako cɛkɔrɔba in san 90 a tɔ de ye ayiwa Sisɔgɔ bon jama tɛ i k'a dɔn Sisɔgɔ Bakari Sisɔgɔ a kumana a ko ale ye dugutigi ye nin y'ale san 90 ye ale ni laharata de ka sɔrɔ i k'a dɔn diɲɛ balo ye i k'a dɔn dugu min n'u k'a ma Usubi Janya i k'a dɔn chef de canton do Tomora o k'i bɔ yen i k'a dɔn dugutigiya kɔni bɔra olu ka du de kɔnɔ fa ni fa fo kana se denw ma a ko komini 5 min n'a bi Bafulabe ale fa de kun ye a chef de canton ye bon jama tɛ i k'a dɔn ale fa kɔfɛ o dɔgɔkɛ cɛ 3 i k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen mara kɛ fo kana sa ale ma an bɛ don min na ko bi a ko tiɲɛ don jɔnya ko kuma min bɛ fɔ olu ka lamini na a daminɛ n'ale ɲɛna a bɛ Ala wale ɲuman dɔ sabula ale yɛrɛ da b'a ko caman jɛ la ko in dala bi sa mankan bi ba cogo min ale san 90 bon jama tɛ ale ni lahara de ka surun diɲɛ ye bon jama tɛ o kuma ale bɛ min dɔn a na a n'a bɛ min fɔ i k'a dɔn o de ye nin ye a ko jɔnya ko kuma min n'a kɛ n bɛ sɛgɛn ye Kayi mara a n'a lamini bon jama tɛ nin kuma ninnu dara ka bɔ awa Faransi jamana de la Angola Espagne Mauritanie Gambie Sénégal
wajibati ka do de nana fara ɲɔgɔn kan min ye nin kuma in ye k'a ta kabini a tulo ka kuma bi fɔ fo kana ba don a la fo kana kɛ sɛtanɛ ye sɛtanɛ min ni bolo se k'a kunbɛn a ko ale yɛrɛ ka denmisɛnniya wajibati so caman kun b'a ale fa bolo ale min ye dugutigi den ye ale de bɛ taa so bi kan kana di a fa ka so ma binkɛnɛ bagan minnu bɛ ale de bɛ taa bi kan ni jɔnko kun bɛ yen yalima ale bɛ taa bin kan ka n'o di a fa ka so ma wa o tɛna jɔn tɛna bilo baara la wa a ko nka ale y'a ka denmisɛnya bɛɛ kɛ binga de la kana di fa ma a ko jɔnya ko kuma min bi fɔ ale b'a fɔ a da camancɛ la a ti siran ale ye san 90 ye wajibati Mali yɔrɔ o yɔrɔ n'i taara ye i mana taa diɲɛ ayiwa siya o siya la i n'a sɔrɔ laada dɔ b'u bolo laada minnu n'o ka gɛlɛnw ma kosɛbɛ walima laadaw i k'a dɔn min n'u b'a matarafa ka da sigi yɛrɛ kɛcogo ani hadamadenya nasiraw kan ale b'o de ko fɔ n'o tɛ i k'a dɔn kabini 19e siècle wajibati i k'a dɔn tubabuw bɛna waati min jɔnya de tun bɛ k'i siri juru la wajibati walima diyagoya ko a ko banna an ka jamana kɔnɔ kabini 19e siècle wajibati i k'a dɔn tubabuw bɛna Bafulabe yan fan in fɛ san min o kɛra san 1880 o kɛ u nana Bafulabe tubabuw nani i k'a dɔn u y'a jira k'a fɔ jɔnya ko i k'a dɔn hadamaden sirili walima k'a minɛ k'a ti walima k'a bila diyagoya baara la k'o banna wajibati n'a sɔrɔ la o kuma minnu fɔra fo kana diɲɛ yɛlɛma a k'i b'a ye k'a fɔ donnama in kama ayiwa min y'o ko ye n'o banna i b'a ye k'a fɔ dɔw bɛ yen minnu sera ka sigi dugu kelen fɛ ni u kun ye jɔn ye ni nin kɛwalew tɛlɛ don k'u sɛgɛrɛ u tora sigi la dɔw yɛrɛ wulila ni ka taa u dama ta dugu sigi u yɛrɛ ye wajibati i k'a dɔn a ko Faransi kuta ani ayiwa les libertés o jamanaw den nana sigi o kɔnɔ Bafulabe i k'a dɔn lamini na a ko dugu ninnu a donnama in kama i k'a dɔn Faransi kuta i k'a dɔn olu laban olu de kun ye ayiwa ɲininka ayiwa jɔn duguw ye wajibati a dugu tɔgɔ yɛlɛmana ka kɛ Faransi kuta ye bi a ko nka n'i ye kuta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ président kɔrɔ min ye Ala ka hinɛ Modibo Keyita o nana munumunu salo dɔ kɛ Kayi jamana n'a don wajibati k'a dɔn a nana mɛn k'a fɔ kin dɔ bɛ yen o de ye Faransi kuta ye wajibati i k'a dɔn ayiwa min ye Kayi n'a lamini a y'a ɲini k'a fɔ nin tɔgɔ in ye tɔgɔ bana mininen ye u ka tɔgɔ in bɔ a la o de la u laban nana dugu in yɛlɛma k'a kɛ liberté ye bi décentralisation nani wajibati k'a dɔn a farala Kayi kan u k'a ma ko liberté danbaya wajibati a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin nana ta tariki ye nin de ko fɔ a ko nka min ye wulikajɔw ni jateminɛ ye min kɔni ye laadaw ye k'a daminɛ Kayi fo Kidal a jamana o jamana a dugu o dugu a bɛɛ lajɛlen n'a ka laadaw laadaw dun bi fɔ ɲɔgɔn ko cogo dɔ la wajibati i k'a dɔn bɛnkanw ni hakilinaw de don hadamadenya yɛrɛ sigili jali la a ko nka u laban nana wulikajɔ bolo da min ye jɛnsɛgɛ naani jamanaw ye wajibati k'a dɔn k'olu ta k'olu coro kɛlɛ kɔnɔ u tɛ kɛlɛ min ɲɛdɔn ONG Organisation des droits de l'homme min ye gouvernement ye wajibati u nana ninnu bɛɛ lajɛlen da don ko in na aw t'a ɲɛdɔn anw ka jamana na maa de bi fa maa de bi bugɔ wajibati k'a dɔn kuma dɔw kɔni fɔra tiɲɛ yɛrɛ la a ko ale bɛ misali kelen di ale bɛ dugu min kunna wajibati i k'a dɔn o mairie n'o ye Tomora ye wajibati u b'a fɔ minnu ma ko jɔnw i k'a dɔn commune 12 commune 23 i b'a ye commune 12 bɛɛ bɛ yen a bɛɛ lajɛlen ye ayiwa a bɛ fɔ minnu ma ko jɔn olu de b'a bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa la a ko kɔni tɛ nkalon ye o sɛgɛsɛgɛli n'o ɲininkali a ko o bɛ se ka kɛ joona a ko fana k'i bɔ yen wajibati kuma caman fɔra min ye ale yɛrɛ dabali ba a ma deli ka min mɛn a ko k'a fɔra k'u musow walima ayiwa u musow kelen bɛ k'olu kɛ jɔn ye kɛcogo cɛjugu bɛɛ lajɛlen bɛ k'olu la wajibati bɛ se ka nin fɔ cogo di a ko arajo kumakɛla dɔ bɛ Kayi wajibati k'a dɔn u ka kumakan b'a ale yɛrɛ ka telefɔni kɔnɔ i k'a dɔn u ye nin ɲɔgɔn na kuma purukutele kuma cɛjugu caman fɔ ale yɛrɛ dabali banna fo k'a fɔ k'a to ten a ko yalima nin ko minnu filɛ nin ye nin bɛ se ka na ni hɛrɛ ye wa nin bɛ na ni bɛn de ye a k'u y'a fɔ hali misiri kɔnɔ wajibati k'a dɔn hɔrɔnw ka misiri bɛ yen jɔnw ka misiri bɛ yen min ye kɛnɛso ye ani lɔgɔlisow u t'i sɔn jɔn dɔw ka taa o kɔnɔ a ko nin bɛ se ka kɛ kɛcogo di an bɛ diɲɛ laban tubabu tile min na ko nin bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn na a ko ale san 90 wajibati a bɛ min fɔ o de ye jamana ɲɛmɔgɔw ka dabali tigɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ nin kuma minnu bɛ fɔ sabula a bɛ maanifin funteni n'i ko hali bi n'a ka bi hadamaden dɔ bɛ minɛ k'a bugɔ walima k'a fa ko a ma sɔn ko dɔ ma a k'o bɛ maanifin funteni
n'a sɔrɔla tiɲɛ don dɛ Bɔjɔbate a k'i k'a dɔn ayiwa maa dɔw kɔni bɛ olu kɔni nana nin ko in banba ni k'a diyagoya ka kuma in doni ka taa n'a ye tubabu jamanaw na Bɔjɔbate i k'a don droit de l'homme n'a ɲɔgɔnnaw ka to olu k'u ta k'u da don a la Bɔjɔbate ko kuma se min ma an bɛ don min na ko bɛ a bɛ ɲini ka tɛmɛ o kan o de la min ye abɔ jamana min n'ale b'o kunna Bɔjɔbate k'a dɔn ale de ye maakɔrɔba ye wa min ye kuma o kuma ye n'a bɛ bɔ dugutigiw da a bɛɛ bɛ tɛmɛ ale de fa fɛ min ye Kayina Lamini o kuma a bɛ min ɲini Bɔjɔbate i k'a dɔn ye wulikajɔ ka bolo da jateminɛ ka kɛ min bɛ se k'a to nin kuma jugu minnu bara ka kɛ sababu ye ka sigiɲɔgɔnya fura san 200 san 300 sigiɲɔgɔnya Bɔjɔbate k'a dɔn a ka dabila sabula i tɛ fɛn min dɔn n'a fɔra a b'i funteni n'a ye funteni ka ban Bɔjɔbate k'a dɔn a bɛna ni tiɲɛni a ko fana k'i bɔ a la a ko ŋunuŋunu dɔw olu nana banba Bɔjɔbate k'a dɔn ayiwa ka hakilina jugu dɔw ta ka taa don faama dɔw la k'olu b'u kɛcogo la faama dɔw fana bɛ don nin kɛlɛ la Bɔjɔbate k'a dɔn ka sɔrɔ kɛlɛ min n'u t'a ɲɛdɔn a ɲɛ ma f'u ye Bɔjɔbate ni ko taara ka taa banba i ka ten a ko a bɛ misali wɛrɛ di CSPACDE Bɔjɔbate k'a dɔn ninnu nana kunnafoni dɔ di ka na ni sɛbɛnfura dɔw y'u ka jamana na u t'a ɲɛdɔn k'u nakun de ye ayiwa sɛbɛn tɛ minnu bolo tubabu jamana na olu ka jɛrɛjɛkulu don minnu sigilen bɛ jamana wɛrɛw la ni sɛbɛn t'u bolo Bɔjɔbate k'a dɔn u nana wulikajɔ boloda centre socialu min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye k'a fɔ de ye an ka jamana den minnu bi taama na nazara jamana na olu dɛmɛbaa tɔnw don Bɔjɔbate k'a dɔn u nana n'o naka de ye ale yɛrɛ ka commune rurale la Tomura Bɔjɔbate k'a dɔn kɔrɔfɔ ninnu nane tuma min u laban nana min ye olu bara ka kɛwale minnu kɛ Bɔjɔbate u kamana nana guwa sabula u nana ye k'a fɔ kuma wɛrɛ b'u da ani kɛwale wɛrɛ b'u da dugutigiya a ka bɔ kabila kunda a ka kɛ ŋ'i ɲininka i k'a dɔn min ka kɔrɔ dugu bɛ o ka kɛ dugutigi alimamiya ka kɛ nin kɛcogo la a ko bɛ kɛ kɛcogo jumɛn na san 1000 jamana minnu sigilen bɛ cogo kelen min na a ko yalima o bɛ se ka yɛlɛma tilegan dindiri fɛ ko jɔnya ko kuma ni hɔrɔnya ko kuma a k'o kɛ man di ni maa min nana Bamakɔ kabini diɲɛ kununko ɲarew de ye dugutigiw ye olu de ta ye Bamakɔ ye joli min se ka na k'a fɔ fanga bɛnna walima n galannen don n b'olu bɔ a la o fɔba tɛ yen Bamakɔ yan abada jango kayi o fɔba tɛ yen i bɛ se k'olu bɔ a la abada Ture ni ɲare a ye bɔ a la ten sa aw ye dɔ k'a la an k'a ko yɛlɛma o bɛ se ka kɛ yan ka sogo k'a lajɛ alors Bɔjɔbate a ko b'o cogo la laada minnu bɛ yen Bɔjɔbate ni laada gɛlɛn don a bɛna ni tiɲɛni ye diɲɛ fansi fɛ i t'o ye bilen yɔrɔ o yɔrɔ ni silamɛya kɔni nana ye Bɔjɔbate ni silamɛw de bɛ yen laada jugu fɛn o fɛn bɛ yen ni tiɲɛni don i b'a sɔrɔ o tɛ yen nka min kɔni ye ɲɔgɔn kunbɛw ye Bɔjɔbate a n'a hakilina minnu bɛ ta i k'a dɔn laada kow la olu fɛnkɔrɔw bɛ diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen na Bɔjɔbate mɔgɔw bɛ balo ɲɔgɔn kan ka hadamadenya kɛ ɲɔgɔn kan o cogo kelen la nka nin ko kura minnu nanen filɛ Bɔjɔbate k'a dɔn a taara yɔrɔ wɛrɛ de la ni ka na tora an kan a ko ale bɛ min fɔ kuma ka jan ale bɛ min fɔ Bɔjɔbate ale bɛ wele de da jamanakuntigi ma Asimu Goyita olu ka lamini ninnu Kayi jamana a ka kunna bi dɛ n'a ma wulikajɔ bolo da Bɔjɔbate ka jateminɛ ba kɛ jɛkulu de ka sigi sen kan malidenw minnu bɛ taa yaala u ti maa dɔn maa yɛrɛ t'u dɔn u bɛ yaala ka filɛli kɛ kabila ni kabila du ko dama min fɔlen don n'a sɔrɔla tiɲɛ don a kan ka kiiri kɛcogo min na a ka kɛ ten Bɔjɔbate n'o tɛ a k'u ka jamana n'ala man kisira don dɔ la a bɛɛ bɛ ci ka sababu kɛ i k'a dɔn maa wɛrɛw de na bɛ ni hakilina jugu ye walasa ka i k'a dɔn maraka jamanaw ni k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min dalo ka bɔ le malien kɔnɔ Mali den karamɔgɔ ne bɛ n tigɛ nin cogo di le sphinx ko n'a kɔrɔ dɔnba sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ o ye la rédaction ye u bɛɛ lajɛlen ka min sɛbɛn a ko Mali dugukolo ko kuma karamɔgɔ Daba-Tunkara i bɛ dɔɔnin de fɔri n'o tɛ a kuma tɛ fɔ ka ban sɛbɛnnikɛla ko an ka taa tabakɔrɔ sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min ye muso dɔ bɛ yen karamɔgɔ Daba-Tunkara maliden kɔni a ka gɛlɛ jamana in kɔnɔ ko min b'a tɔgɔ mɛn n'o ye madame Keyita Binta Semeka sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ min ye Binta ye dugu jɛ ko 20 a da bɛ dugukolo ko kuma na karamɔgɔ Daba-Tunkara walima kiiri ko kumaw de b'a nɔfɛ a ko min ye Binta ye a ye yamaruya di ni ka maa minnu wuli ka bɔ kɛnɛ kan karamɔgɔ Daba-Tunkara jamana in kɔnɔ ko kuncili t'a ban sɛbɛnnikɛla ko hali bi o Binta a tɔgɔ bɛ dugukolo ko kuma wɛrɛ la a y'a yira k'a fɔ n'i ye Kulukoro marabolo lajɛ Binta Semeka a tɔgɔ bɛ dugukolo ko min na yen janko min ye Morobabugu marabolo ka taa bila Ngabakɔrɔ dura la karamɔgɔ Daba-Tunkara k'a taabolo ka ca fo ka dama tɛmɛ
a ko ni zenata o ye tabakɔrɔ ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min ye Binta Semega ye san 2005 min ye ministre mun ka baara ɲɛsin bɛ sɛnɛko ma min ye bagan marako ye karamɔgɔ Dabatungura a waati la ale kɔni ye yamari di maa minnu ye bagan feerelaw ye bagan gɛnnaw ni ka hectare 12 d'u ma o kuma o kɛra tabakɔrɔ bolo kan sɛbɛnnikɛla ko jamana yɛrɛ de y'a di min ye ministre a tigɛ ale ni bagan feerelaw tigɛ karamɔgɔ Dabatungura ni ka kɛ titiri ye k'a ta k'a di bagan feerelaw ma a y'a kɛ bagan feereyɔrɔ ye sɛbɛnnikɛla ko 2005 ka na bila an bɛ don min na ko min ye Binta Semega ale de wulilen filɛ nin k'ale ta ye sɛbɛnnikɛla ko ka kɔn Binta ka wulili ɲɛ sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ o tabakɔrɔ kelen na ye misiri dɔ dawolo bɛ yen o kuma min kɔni ye Binta ye o kɛnɛ fiyafan ye a taar'i bɔ fɛnɛ kan o kuma min kɔni ye ko y'ale ta ye ko permis d'occuper b'ale bolo kabini san caman caman min ye dugudenw kɔni ye wulikajɔ kɛ fu su ko n'o tɛ ko yen kɔni t'i jɔ Binta Semega karamɔgɔ Dabatungura i b'a fɔ ko mankan tɛ ko min na a tɔgɔ tɛ don o la sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni avocat ŋanaw de b'a kɔfɛ min ye kiiritigɛla jolenw ye karamɔgɔ Dabatungura sabu jafara bɛ Binta la o kuma ko maaw de b'a kɔfɛ a kɔsɛbɛnnen bɛ maa minnu na a ko n'i y'a lajɛ min ye tabakɔrɔ ale garabali ye karamɔgɔ Dabatungura Binta kɔni k'a taara papiyew de dilan ka ti tuguni ka na n'o ye o kuma k'a yɛrɛ k'a fɔ k'ale ka yɔrɔ don sɛbɛnnikɛla ko min ye jamana ka yɔrɔ dilen n'o ye titiri hectare 12 maa kelen bɛ se ka da yɛrɛ la cogo di ka na disi gosi n'o ye sɛbɛnnikɛla ko min ye Binta ye k'a bɛ jagɛlɛya fura de k'a ka daraka ye sabu ko n'i y'a ka kɛwalew lajɛ k'i sigi k'i miiri Binta yɛrɛ la i b'a fɔ ko nin bɛ se ka kɛ cogo di janko muso an ka jamana in kɔnɔ a da bɛ kiiri bɛɛ lajɛlen na sɛbɛnnikɛla ko kiiri mun bɛ Binta nɔfɛ a bɛ t'i jɔ fo kiiri 300 la o dama tɛmɛna kojugu sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungura min ye garabali baarakɛlaw ye n'o bɛ tali kɛ fila misitigiw kan u fana y'a yira k'a fɔ ko maa kelen ta tɛ jamana ye ko ye maa tɛna maa bagabaga i ka jo kan karamɔgɔ Dabatungura olu ka sɛbɛn mun b'u bolo u dan bɛ jamana marabaaw la maa minnu tɛmɛna u ye baara min kɛ k'a d'olu ma hali bi minnu bɛ olu tɛ se k'o kan sɔsɔ abada o kuma min ye Binta Semega ye karamɔgɔ Dabatungura k'u labɛnnen bɛ a man'u wele Mali yɔrɔ yɔrɔ la k'u bɛ taa u dafalen bɛ taa n'u ka sɛbɛn ye sɛbɛnnikɛla ko min ye Binta ye a ko ka hali bi ale kɔni dan bɛ a yɛrɛ la sabu ale ka titiri fɛnɛ karamɔgɔ Dabatungura ko de ye wulibali lakika ye o kuma min ye bagan feerelaw ye tabakɔrɔ garabali la k'u bɛ don makɔnɔ de la ko sinon k'u sigi k'ale lajɛ ale ye dugu mun wuli ka tɛmɛ jamana in kɔnɔ sɛ ma wuli ka bɔ a fan kan k'u fɛnɛ tatɔla don i b'a sɔrɔ a ta na kɛ tiɲɛ ye dɛ n'o tɛ maa bɛ se ka nin kɛ cogo di ayiwa dossier 300 maa kelen nɔfɛ a bɛ kɛ n taara kiiri la kiiri jara n na maa min ma deli ka taa kiiri la o bɛ cogo di o fana ka fisa karamɔgɔ Dabatungura sɛbɛnnikɛla ko min ye jamana marabaaw ye nin kɛn bɛ samasamali belebeleba ye dugukolo kɛlɛ a bɛ na ni min kɔni kɛlɛ jugumanba ye a ko min ye Binta Semega ka hakilinaw ye o kuma minisiri mun bɛ bi min ye dugukoloko kan ka taa bila minisiri mun ka baara ɲɛsinnen bɛ an ka baganko kan karamɔgɔ Dabatungura k'u kan ka nin ko in lajɛ ji ɲɛma jɔlen la ni k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma jan kɔni kɛlɛ bɛ se ka dala sa n'o tɛ fila kɛlɛ ko kɛlɛ nɔgɔman tɛ kɔnɔboli filɛ nin ye an ye min bɔ le sin kɔnɔ a ka bi bɔli don Bajumate bɛ bolo kari ka don bi wani sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation o don ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan a boli ko 622 min ye sɛbɛnni kɛ a to a de ko Amadu Tijani Danzɔgɔ Tijani ko a ko usine dɔ b'an fɛ o ko usine Amar Trading Company Bajumate k'a dɔn maa b'i yɛrɛ ɲininka yalima Mali faamaw ani sɛgɛsɛgɛlikɛlaw yalima usine in ka baara u baara k'a jate u nɔfɛ ni k'u sɛgɛsɛgɛ wa ɲininkali tɔ min bɛn a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Bajabate k'a dɔn u ka baara ɲɛsinnen bɛ dunfɛnw de ma mutardi najini o n'a damanda u b'o de dilan an ka jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko a ka produit agroalimentaire sénégalaise don Bajabate bi i k'a dɔn maa b'i yɛrɛ ɲininka u ka baara kɛcogo la an ka jamana kɔnɔ sabula maa minnu b'u ka produit dun Bajabate o caman de kɔni dabali bannen don o caman de kɔni ye kule k'a bɔ a ko tali bɛ kɛ ani fiɲɛ yɛrɛ fɛn min na u ka mutardi ani soja Bajabate i k'a dɔn ninnu ye dunfɛnw ye balofɛnw don entreprise Amar Trading de b'a dilan a ko nka
ni maa min ye u ka produit yɛrɛ qualité ta k'a lajɛ wajabate k'a dɔn fɛn o fɛn n'o ye dafalen ye walima min bɛ dunfɛn yɛrɛ bato wajabate k'a dɔn bɛɛ de kelen don majɛ ye n'i y'a mɛn norme nationale u t'o bato wajabate o tɛmɛnen kɔfɛ usine in yɛrɛ kalo damadɔ de ye nin ye wajabate olu kɔni kelen bɛ ka hi kɛ Mali sugu kan min ye moutarde amartradine wajabate k'a dɔn u filɛ nin ye sotorikew o cours de kɔnɔ Sotiba zone industrielle la sɛbɛnnikɛla ko a k'u ka baara wajabate a kan ka sɛgɛsɛgɛ maa da garantilenw de y'a fɔ koyi sabula a bɔ service da minnu bɛ yen i n'a fɔ ENSA ani INPS wajabate ka taa se laboratoire national ma laboratoire national de santé INS wajabate nunun gɔni caman bɛ nunun na nunun da de y'a fɔ fana min ye Amadu Tijani Dansogo ka fɔ ye a ko Amar ka produit wajabate k'a dɔn u maracogo an'u dilancogo o de ye hadamaden dabali ban a tɛ min kɛ Senegali a bɛ se ka na maliden bɛɛ lajɛlen gangɛ kɔnɔdimi bila an na cogo di u ka emballage o ye produit bɛ kɛ minɛn yɛrɛ min kɔnɔ wajabate dɔw y'a fɔ k'a sɛbɛntiya u yɛrɛ ɲɛ de y'a ye k'a fɔ usine i ka don bi mɔgɔw de tale du bolo i ka dɔn sabula u ka ayiwa fɛnw bɛ kɛ verre de kɔnɔ verre minnu i ka dɔn ni verre lahɔrɔmaninw dɛ verre jɛlenw dɛ dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ maa dɔ de tale du bolo olu bɛ yaala ɲamasɔnɔguw la ni ka verre kɔrɔw de ɲini n'u ye verre kɔrɔw ɲini u bɛ sɔrɔ ka n'o kocogoco n k'i ɲini n ka ayiwa safunɛjiw la k'o ko k'o jɛ wajabate yalima verre kɔrɔ min wililen don sunugu la i man'o ko k'o jɛ cogo o cogo yalima o banakisɛ ani a fɛn nɔgɔlen bɛɛ lajɛlen bi bɔ wa ngali tɔmi bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko nin kɔrɔfɔ minnu kɔni b'a nɔfɛ kɔrɔmuso duman dɛ sabula i k'a dɔn suma dɔ bɛ moutarde nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko awa walima n'i y'a dun a bɛ nɛngɛni dɔw kɛ olu bɛɛ lajɛlen kɛwale cɛjugu ye o tuma welewele dalen don ka ɲɛsin jamana ma ministère de la santé développement social wajabate ka taa se awa jɛrɛjɛkulu minnu bɛɛ n'olu bɛ dunkojugu kɛlɛ kɛ wajabate ka taa se jɛrɛjɛkulu ma minnu kɔni n'o ye balo yɛrɛ ye i ka don ɲɛfɔli o tuma cakɛda minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ olu kan ka wuli ka jɔ kɛ min ye nin usine ye usine Amartrandi compagnie ka taa jateminɛ kɛ u ka ko kɛwale la min ni min fɔlen don ni tiɲɛ don a bɛɛ lajɛlen ka da kɛnɛ kan o ka baara ka dabila wajabate sabula dɔw y'a jira k'a fɔ min kɔni ye nin ko in ye olu yɛrɛ de bɛna kuma Amadu Tijani Dansogo ko a tɛgɛ dalen don a kisɛ kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ni ka bɔ la révélation kɔnɔ ko dugukolo k'u da kɛnɛ kan l'indicateur i ti jɔ n ka tezara premier misa n'o tɛ hakili ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ jakite mɔgɔ ne bɛ tigɛ don joona journal aujourd'hui sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Kasimu Tera ko a ko min ye péage ye karamɔgɔ Dabatugara maa minnu bɛ an ka sirabaw kunna min ye jamana ministère de transport de l'équipement o kɛmɛ ka dabali ni fɛɛrɛ minnu bila sen ka jango tɔrɔmɔɲɔw bɛ se ka di cogo min na bolimafɛntigiw fɛ sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ u bɛ tɔɔrɔ la u bɛ degunna sɛbɛnnikɛla ko u ka jɛrɛjɛkulu u wulila ni k'u ka ŋaniyaw da jamana ɲɛmɔgɔw tulo kan u y'a yira k'a fɔ olu péagisiw karamɔgɔ Dabatugara jɔyɔrɔ min b'u la jɔyɔrɔ ncinin tɛ sabu ministère de l'équipement et des transports a jigi beleleba ye olu ye tɛmɛsenna minnu bɛ kɛ dugu jɛ fo ka taa fɔ ko su kora tɔrɔmɔɲɔ min bɛ sɔrɔ a bɛ bila an ka foroba wagandɛ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko maa min bɛ ka wari ɲini k'a bila jamana ka wagandɛ kɔnɔ karamɔgɔ Dabatugara o bololankolo kana to o kana to min ye misi ale ni tɔɔrɔ kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ u bɛ ka baara kɛ kɛcogo minnu na u ka baara kɛcogo juguya kama karamɔgɔ Dabatugara dɔw bɛ bana sɔrɔ kɔfilɛtigɛw la dɔw bɛ gɛn ka bɔ baara la u tɛ ni dura ye wa dɔw yɛrɛ bɛ saya sɔrɔ k'u t'u ka so kɔnɔna na sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ ni tɔɔrɔ tɛ fila ye bi min ye péagisiw ye o tɔɔrɔ kɔni o danb'u kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye sara an'u ka laɲiniw ye u ye u ka jɛrɛjɛkulu kɔni y'u ka wakili ta min ka ta ka da confédération démocratique des travailleurs du Mali kan n'o ye CDTM ye o kuma janko u ka laɲini ye fɛn min ye olu ka se k'a ka ɲiniba ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min kɔni ye préavis n'o ye lasɔmini dɔ ye karamɔgɔ Dabatugara janvier kalo tile 3 ka taa bila tile 5 la u y'o boloda jamana ɲɛmɔgɔw o kuma min ye Madina Dambele karamɔgɔ Dabatugara madame Dambele Madina Sisoko ale ka tabali kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo la n'a dun ma k'a fɔ ko lasɔmini kɛra anw bɛna taa baara bila grève la jamana ɲɛmɔgɔw ma weleli kɛ ni ka kala don ɲɛna ka bɛn n'o ye o kuma o bɛ mun
fana yira olu péage su karamɔgɔ daba tun jɔyɔrɔ t'u la wa olu péage su tɛ jamanaden wa olu ka hakilinaw mun na min ye ministère de l'équipement des transports ye a bɛ k'i kɔ don olu la o kuma min kɔni ye jamana ko ye o kuma k'a ta bɛ ka bɛɛ lajɛlen bolo da sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ madame Dambele Madina Sisoko karamɔgɔ daba tun ko ale kɔni kɛmɛ k'i kɔ don min kɔni ye DNT olu ye wulikajɔ min kɛ ni k'a ɲɛsin karamɔgɔ daba tun u y'a yira k'a fɔ nin ko in tɛna se ka bila tan ko ye u na t'u ta da bɔgɔ jeninen kan min kɔni ye jamana yɛrɛ ye an bɛɛ lajɛlen ta don o kuma maa man ka woloma ka bɔ ɲɔgɔn na ni maa min ma mankan kɛ ni maa min ma bese ta walima marifa ta karamɔgɔ daba tun e sɛbɛ ani ka laɲini tɛ sabati u k'olu péage ye fasoden ɲumanw ye o kuma u bɛ ka baara min kɛ faso kanu baara don o kuma hali k'a da maaw ni mɛ ka bɔ min na o m'olu fari fa o m'olu timinangoya u bɛ k'o kɛ waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a ko min kɔni olu ka laɲini ye karamɔgɔ daba tun ka tila ka kɔ don olu la k'a tɛna se ka bɛn olu ma hali dɔɔni o kuma min kɔni ye olu ka laɲini ye karamɔgɔ daba tun k'u sigilen bɛ ka ministère lajɛ kɛrɛnkɛrɛnna madame Dambele Madina Sisoko nin ko in o kuma ko dɔ kɛra kuma fɔli la ten sa a kumaloya a n'a kinikini bɛ bɛɛ lajɛlen la kunnafoni filanin an ye min bɔ journal aujourd'hui kɔnɔ Kasim Tira ale ka sɛbɛnni don wajibatɛ n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le triomphe du Mali o don maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ de ko CP wajibati a bɛrɛ ta tanuni a ka di Alahu Taala ye tanuni yɛrɛ i k'a dɔn n'i y'a kɛ nabi ɲuman in kan a ka d'a ye dandanfɛn fɛn o fɛn n'i ye baara ɲuman kɛ wajibati n'i y'a tanu a bɛ kɛ sababu ye ɲumankɛla ka caya ni muso in wajibati i k'a dɔn nin Maliden min ye Fatumata Batuli Ɲani ye wajibati i k'a dɔn a ka tanuni Mali yɛrɛ tɛ bilen koyi min ye farafinna jamana bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan sabula jɛkulu dɔ bɛ yen i k'a dɔn ayiwa min bɛ ayiwa farafinna musongana o musongana n'i ye baara kɛ cɛ o cɛ n'i ye baara kɛ i k'a dɔn i mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ olu b'i ɲini fo ka t'i tanu sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn nin don in min ye Kodowari ye wajibati a kɛra n'a fɔ farafinna ka fara fila ye sabula maa minnu bɛ yen ni ba ɲumankɛw don minnu b'i hinɛ wajibati k'a dɔn farafinna o ji yɛrɛ jɛkulu dɛ olu de farala ɲɔgɔn kan ka sugandili kɛ mouvement an b'i ko a ɲɛma min ye madama Fatumata Batuli Ɲani ni ka bonyaba ta k'a sɛgɛrɛ cakɛda in tɔgɔ de ko African Talent Awards nin ye awa édition 2022-2023 trophée d'honneur social et humanitaire Fatumata Batuli Ɲani sɛbɛnnikɛla ko nin muso in nin bɔra min wajibati i k'a dɔn ani ɲumanya ani dɛmɛ ani ayiwa i k'a dɔn hinɛ a n'o de nana Mali kɔnɔ a kɛra n'a fɔ a cira wajibati i k'a dɔn a tɛ tɛmɛ dugu la k'o ka dɔgɔ wajibati i k'a dɔn a tɛ dugu to yen k'o ka jan yɔrɔ o yɛrɛ ni mago kɔni jɔlen don a la wajibati i k'a dɔn Batuli Ɲani a bɛ dɛmɛ ta ni ka yenkaw sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn musongana don min bɛ boli su fara tile kan ka fɛn ɲini ni k'a di maa wɛrɛ ma ɲuman bɛ bɔ ale kini bolo de la numan bolo tɛ bɔ a kalama wajibati a ka ni ɲumanw hadamaden dɛmɛni ani hadamaden tɔpɔtɔpɔli sendaw jigindaw dɛmɛni wajibati i k'a dɔn o bandiri de taara k'o da disi la o ko min ma lauréat du trophée d'honneur social et humanitaire African Talent Awards édition 2022 wajibati u bi Kodowari jamana kan sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn maabaw farafinna u b'olu de ɲini Batuli Ɲani i k'a dɔn u y'a wele min ye nin ŋanaya in ye k'a ta k'a d'a ma ka sababu kɛ ani nin ka kan wajibati i k'a dɔn ani maa min bɛ gosi bere kelen na o ye Senegalikaw ka masakɛ Macky Sall wajibati a ko agence a ka wolomani ani sɛgɛsɛgɛli a t'a kɛ gansan fo k'a sɔrɔ a tɛgɛ dalen don kisɛ kan a kuma in fɔlen a min kɛ k'a bandini daga d'a ma a ko ale nisɔndiyara wajibati i k'a dɔn ale bɛ Ala baara de la wajibati ka sababu kɛ nin ɲumanyanba min kabini bi tɛ ale y'a kanu n'a kɛra jɔyɔrɔba la walima fɛntigi ye wajibati i k'a dɔn hadamaden fɛn o fɛn ni degunnen don fo n'a sɔrɔla Ala m'i bila ale ka sira kan wajibati i k'a dɔn a ka dɛmɛ bɛ ta k'i sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko ni koloni bɛɛ lajɛlen yɛrɛkɛla a bɛ fɔ de ko kolo wasara a ko Africa Talent Awards olu ka nin ɲumanya in ani k'a ta k'a y'an ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen k'a ye wajibati i k'a dɔn u ma fili sabula Batuli Ɲani doni fɛn o fɛn taara k'a sɛgɛrɛ a y'a bɛɛ lajɛlen ɲu a n'a ka mouvement a ko hali misali damadɔ bɛ yen o tɛ taa yɔrɔ jan ye wajibati i k'a dɔn nin muso in Mariam Tangara min i k'a dɔn n'a dalen kun don san 4 a ye accident sɔrɔ wajibati i k'a dɔn u ye nin ka ko doni ka taa fɔ a ye o yɔrɔnin bɛɛ wajibati i k'a dɔn a kun kan ka opérer kokura
a y'o opération bɛɛ ta fa t'a fɛ ba t'a fɛ o nisɔndiya an'o muɲamuɲa min b'o la bi Wajabate k'a dɔn o sara bɛ Ala bolo maa tɛ k'o sara yan'o cɛ Wajabate k'a dɔn groupe Tulis u nana wuli ka jɔ boloda nin denmisɛnnin fitinin min ni banajugu kun b'a la banajugu min kun bɛ kan in na k'a funu fo k'a kɛ maama yɛlɛma ye min dɔ a ye ko Seydou Tarawele Wajabate a ɲɛ da o kan Batuli Ɲana a ye ɲɛjɔ furanfura ten o yɔrɔ bɛɛ k'u ta ka Maroko jamana sɛgɛrɛ miliyɔn kasabi caman Wajabate k'a dɔn u taara u fara ni k'o kuru ta ka b'o la Fatumata Batuli Ɲana Wajabate ko caman de bɛ a bɛ se ka fɔ k'a ban Sira Kulubali nin fana ye mugutiginin ye cancer kun bɛ min na u y'o fana ta ka Maroko sɛgɛrɛ Wajabate a miliyɔn kasabi danda la a y'o fana opéré ni k'o jɔ a sen fila kan gami Batuli Ɲana Ala de b'a sara muso jɛrɛjɛkulu tɛ Mali kɔnɔ yɔrɔ tɛ Mali kɔnɔ min ka jan Bamakɔ ka taa bila fo Kidal Batuli Ɲana k'a dɔn wele bilala ma yɔrɔ o yɔrɔ Wajabate k'a dɔn a y'olu jaabi o de la diɲɛ segin naani jamanabaw farala ɲɔgɔn kan ka nin bandiri ani nin bonya in ta k'a d'a ma nin kun ye sɛbɛnni an ye min bɔ le triomphe du Mali kɔnɔ malidenw ka se karamɔgɔ ko waati ma se waati sera sɛbɛn jɛma dun b'e bolo I kɔrɔtɔlen don waati sera karamɔgɔ ayiwa min ye foli ye yan'an bɛ wuli an b'o kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma nka min ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ye karamɔgɔ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ n'an sigira dankɔrɔba in n'o de ye ale ka foli ye chef d'escadron Lansana Tamba Keita groupement territorial de gendarmerie de Bamako kan 1 kɔnɔ Bamako ni a dafɛdugu gendarmerie bɛɛ lajɛlen kalifalen bɛ maa min na u bɛ baara ɲuman min na fo ka dankɔrɔba in ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ n'o ye Lansana Tamba Keita